nya famu ni nya nyinin kali fulake ko folo ni nana mo ka dala o parce que mo ma adabu o ma jogoni an foro ka bo jogo mununa o ma adabu nay ni nana mo ka do dala ye salamu bila akacha chamante salamu yere mina da konko yibode do da konko fana bala ma fanko jabira ko ale ci den da konko ibe da konko ni da konko uyi lamina ba fa salamu alaikum ni min ye salamu lamina kule na ma salamu lamina o salamu bila lamina baliya na me ka salamu jabi o junu balela ebe salamu yimbila na ko alaikum salam kule na me ka salamu jabi o junu balela parce que salamu ka mo damina ni foliye salamu ye sunna me e ka sage wajibi de ka na ma saga bo junu bo soro na alaikum marhabare o be bismillah o be ko dama soro jendirima na ko dama sogo jendirima e kado e makobe minna e kato onyonabo parce que jendin fule ko e wani mo nana e da konko e afo chogo ma ko dama sogo o kore munye aye jendi mai kado iba funne karasaro ako dama sogo jendirima ibedo a obe mo ye chido bila e mat ta karasa ta welede do tara ka ciden tara efe awuna na aye da yelelen soro don ko won fana ni jendiri de jende diri mai kado na ye mo bilino fere takara sa wole ene ciden na to aye da yelelen soro ni fana jendile ko a ube ni mo ya fo krasa invitation be dumunu ben kaso abe da yelelen soro munu na nyogona ni na jendiri mai bedo munu be na nyogona la afamura donc jendi de nonu nye ni de nyini kalifore wa ale jabirate bon ko e wa dore ba fo dama so mena ya sura done ndo urufula bolo ni da ko ni konkora ni mo kele jendi du kono dro ibe se kado ibe do basi to la quoi wala ni soneri fana de fana ibe sonori gosi nu nana dayela fule bon nu mana dayele nu ko dayele no ibe do nem makobe karasa de la basite nena donc ni nyenye ni kali folo jabwe fulana ko yala muso na temena chewula kufo ube eche temena muso lo ba ube na kofo be chogodi muso ibafo don kama ko kuma mana ni muso mi nyisigi nyogoy abe sigi nyogoyala bo janko amunu ko sunna ni eni muso munun be sigi nyogonyala ube e ka muso idombaga do ka muso do abe nyogondo na tora ka teme nyogona dro ube jogo lankolonya uba adambi kata sunna mgoma kuma kote mgobolo ko te mgo foyere nko nuyu foyere uti jabi wala don ka bo ko nin kama isigi nyogo muso ube idombaga muso nunu lu be nay bufo parce que ko ciden de lakana muso jama kuluma ko ciden ya bolota katuma ka salamu buluka o be hadisa salen kono ciden nana muso jama kulu doma ayufo mo don kama ko muso minni man ka fo afoli baliya kanyi o yede fonan kay muso minni bogotene fonan kay wuluna nyogona kari kono nana inu ulu to kata nyogo fo ni be sira fitinaye ni muso fule funan kayro akanyi chogo mi ni ne tora ka fofoli temna ni nyogonche kuma nyogonye ni baro kana ta temna ni nyogonche o kofe ala gani enyewa ewa teriyani fiun kana doni ko ola ibete mo ko la nyogonaw muso mi nye funan kay muso ye uluna nyogonaw o ewa kare konono la bedela ulu ka teme nyogona kana nyogon fo de kanyi parce que tora ka nyogon fe yele misenu se tora ka ke nyogonye baro tora ka ke dro obi sama kata ko do uba de sama kata ko do la wala munun ko ye fonan ke wuye anyuma inu ulu ka teme nyogona kana nyogon fo ne muso e muso koroba uni fe unye idomba muso donc ube ni yere yado ni man ni fo abe jogo lankolonya dambe katamma ka fo nka jugun ulu na nyogoni be ulu fo mais ni be sira ni be ni fo fitna bala aka nyogon fo ni kani sama kata yoro do le bo do toy
bon ni ñinin kala ñen ni jabi ya sinya joli ko kalanden do ko akwa le nana kalana ya me abe du min kono abe muso min fe ko muso imbe so de ta so bo de ke ha ko abe so biye de fere bo ko me se bati ale se te ale muso mbe dumunu tobe kadi ale ma dagara ku dowa ni ñin jabi ya sinya joli ko binu semi rahimahullah akon nafolo haramu yele chokoya fulade nafolo min jati ye haramu ye wote daga tigi ye na dira ye mate daga ikamina komi dolo ube wali saga sunyale e yo do wali saga de fula ya sunya na dima kanamina parce que te daga saga yinyere de te daga ube dolo ate daga ikomina min nafolo min ni bara choko de ya ake haramu ye komi dolo fere la delo doro nafolo fere nafolo de babulo ube iriba nafolo de babulo ube ya fo chogo mebe so biye de fere o de nafolo babulo bara chogo de yenni haramu ya ni nafolo jatite haramu ye me bara chogo de yake haramu ye wo brin semino ko sugu na dira ema basite eka mina parce que nana ema ni sira daga lende janko ni e fantanye adagara eka mina ako de lay munye ako cide sallallahu alaihi wasallam ka to madina yahudiyaw ala ko haramu du nawdero iribadu mina nawdero be iribadu be haramu du ako mi tumbe ciden so abamina ube dumunu tobe ube ciden wole abeto du hari khaybara yahudiya muso ayenyi nin kalike sogo yoro juman kadi cide ko bashe aye bashe njani asogo katade cide ma cide nya du me ja ye posono de kala ka sogo to cide nda kuna ko kanin kunu posono benna wala ibn sami rahimahullah akon na fulu min ni bara chogo de ya yelema abe di emi ma haramu yara tigi bolo ne atigi ba di emi ma haramu ya e kamina janko ni haju tigi wo janko ni e fanta daga re kamina e ka dumuni wudu janko na ya soro halala ni haramu nyagamile mbabolo na ka bara be dante so bi ferilier parce que dor ko bolo min kan na fulu nyagamile ndo halala ba bolo haramu ba bolo o ko dagaray ka kan na folo duni halala shiray kuma be yuru mi sisa ni nyere jati fuite ni mbolo ni haramute akan na fora be haramu halala kele nyagambilen tala me bara chogo de ya yelema bunu semin ko o yoro de o de minadi dagariye me o do anya fo ka faraka an ko doni kama ko ni mo min ko mba to inta do kinyere koloshi bashi ti fanaka lega mo ko yoro la ko mo do do de o wi yo le ma ka ke ko maro ma ni ka bu wale ko ni ka ni ma de ka ko no ni ko na ni ka ko yo la bi de ma le ni ka ni ya chama mo ni na ka bu ka ni yo na ka bu be dolo de feru be dolo de ko ambalma do kanyin kali ko aleni mo do be nyogon krefa le be nyo fere de ke ani dow be ñogon kerefe ku ulu be ñode dila ka ke dolo ye bon ku o bena ñina ale fe ko aka ño feruma ko ale koni ma deli ka feruma me yala be daga ale kanani ño chama ye ka ño feruma o be ta ke dolo ye wa la haram wala taawanu ala al ismi wal udwan ni dankan yak soro la yere bolo kaba ko beta ñoy inde dila ka ke doloye a haramu yaray ka ñoy fere nunuma ibe ño fere mo munum beta ke ko daga lenye na donna ko min beta ke dolo de haramu yara ño ikana fere uluma don ko ko be ko mi bamuru fule a daga lendo mo ka bamuru sa ka baratene men ni mo do nanima ni bamuru fere man beta karasa fa beta mo fa mo min fana do hada made silama do joli tangale atet daga ka fa a haramu yaray ka bamuru fere otigima ibe do aya kono wala taawanu alal ismi wal udwani wala atet daga yire ya do kon nunum beta nyoke dolode atet daga ka nyo fere uluma bon ko
jaka donyoro segi ko andella kafo bo comme wulu ya me karamo dola ko fonanke awa jaka bese ka dama aka muso furu ani ka sambalo dama ko aw mofo segi kono nan ko fanta fonanke te ye fantana an ko fantande nan ko miskine fanta abe fantan bedeta janko ne ba fun ka kuma lon ko har Sheikh Abdallah Bumbaji aka kitabun ko dalilu jawjeni ko ad-dalila ka kesi dila ka tondo dila ka kesi do dila maka Saudiya o kesi nafolo jakatugo kan nafolo nata ka do ala mo munum be ni uksera furuma umashe ka furu ku deme ko kesi tumba bolo tuma ye kesi nkiri depuis fahadu tilede do fahadu folo yere de milo u kayri ali million duru ke ala folo atumba fu mo kana ni jakaw ye u kado kesi la aye ba jatew de la furu o chogola ibumbaje ka to Saudiya sundugo le khayriya u ka jakaw nataka do kono mo munu fonnanke munu sera furuma umako be furula setu ye u ka furu ne abe saratu kala akasoro ibe kimina kingal mami bado misiri ewa farda salli ibabe farda salli duri babe matrafa misiru kono uluna nyugona dina sarati nyuma ndo dina jogo nyuma uluka sabatula o saratu dobe no sabatira fonnan kay minna musoko bila ewa abi deme be furu chogome jakka be do keshila wala ni moye fonnan kay fantande do aba fe ka furu shetaya adagara jakka kadama ka muso furu abe do fantanu nunde la kaselli bo ko doko aleka furumuso konna be salli abe tele to ala ka salli ko ale ya fo muso e ko aka tele faga na be salli ko tele tale sugula ko be chogodi o be chogodi rijalu qawwamun ala nisa ede mi ka joyoro fa ni muso ko tele tale sugula ale maso ka tele faga a tele faga ke e ka faga ke rijalu qawwamun ala nisa aina qawwamatukum o sanu salu fawja ako cewa ko joyoro imbe mi de ede dutigiye ce ede dutigiye muso kam marabe ede bolo abe salli tele faga atenne sugula abanna ka faga ete se ka faga inna fi salati la sugulu kiden ko salli sugula be salli ye fende nabe hada maden sugula ka bo fembe ma tele tede hada qur'ana kalambaw kiden bora kam misilla dondola nimben nafila ke abe kaka kalam bange nimba kan nafila abaka kalam bange ni sigilen abe qur'ana kalabaka kalam chiden ko kullukum yunaji rabbahu fala yujianna ahadukum bi qira'ati wa fi riwayati bil qur'an chiden ko kelen kelebe awla bebe tigi ala de gundo nyonya akana nyogon tonori kalanye akana nyogon tonori qur'ana hari qur'ana kala ni be qur'ika kalam benga mo ko abati suwisi silamiya sariya ko ki itafo idaju ko kana tigi sula ka sallila janko tele manka woni sallite tade inna fi salati la sughlu ni ala sonna ko nyi ewa Humaydi Abdullah ibn Humaydi ka pape min bila kitabu tawhid ko na be riyadu bonda de la sini ni ala sonna abe riyadu bonda de la sallinte ko deniye de abe qisa do fo salli la sebo tumbe la halamina mbono fo ni ala yansi sama donc sallite ko doni islamia jonsen ewa folin ko fe seri kuma fula salli de bena hada madinki janto sallila har o donya fo kutuba kono qad aflaha al mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una hada mudim be sikalla sirana suru sallila chogori telebe kumala kasoro tele munundo do fana manka munundo do ni donkli tala mana kuma do bala donc a wajibile ni be salli tele faga pew i hakili ka to ka sallila ni muso ma tele in faga e ka tele faga
atebe akatoka salli tele mankamba koro inna fi salati la sukulu nko de ato ciden ko nibe do sallila ni hari sugune digilembi la bu bana kota akoy kana do sallila ko toyla munna parce que abe sugule ka sallila akonni kongo bila ika suro fana sigira ikana salli folo de dumuni ke folo munna biskun ferelen ka do sallila me ebe salli kono telebe kuma wakati dola ika hakili beta ka kuma do no fe janko na be balona ni ma fara to rebi bolo filu be sem fili ke to sallila parce que la jarbu min be hadama do nabbi silama yere labbi ala yere de ba dando ala ka hakimandama donc ambe min fo musoye aka telefa na be salli mbe salli telebe kuma abe mankanga nkoro teta nyugo fe ha ni muso ma fa rijalu qawamun ala nisa ala ye eche de ke jo bagaye musoka ala de ede ke dutige wali rijali alayhinna daraja ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara anunjuru be ede bolo eka kuma fe aka telefa ube e yere ka telefa kana to ka telebe mankanga lebe sallila uteta nyugo fe bon ko demise do de fatura ko ababe salla fate salle ko do ko salli teke demise nun ka tara sutura ni me faratu bay doni ke bawo ko de ewa silamiya yorola bange baga fula min kanyi abe konte o de fe yado ube fo yoro juma ko de jonyala abe konte ba de fe ni demba ye jo muso de silamiya sariya jo muso ya de ni e ya furu ni mo mi nyu je muso furu adum be ke jonde jonyala beta ba de fe mi alwalawu abeta fa fanfela de la ni mo mi nye e wa fa yi horoya o denka wala o be di odema fa fanfela bo dina la u fulan nyuma ye minye dembe sembe odela nu ko de awa afaye kafiri de abaye islama de abeta ba fanfela da be konte islama nu ko de fana abanga ba fulan baye kafiri de fa de islama ya be konte fa fanfela de la islamia la donc ninde ye islama de salli de be kaka islamia la be konte fa fanfela de la ate konte ba fanfela la silama de do salli de be kaka bonna ya soron ninkera ninyin kanu tete nu yu ke na kerate u ya sutro masalla ka nu ba ka kaburdo hari mo kelen kata salla ko be wasake fardun kifaya de su kan salli wa kanyi ni kalimi mfule akanyi ni mfana silamo be dinga kono ya bennu be dinga kono ni yoro fana la ubafu ninde mali mudarabatu eye wori hakke dota ka di do mo do mai dara la karasa barakenin ninye tono ambatila eye rebi kadamana barale ifanna me yenni wori dama ina ale fana jenye ni nyale de be barake akono abbe natlo tono tila chogoda akera sawa tono amba tila sabai eye fulay ne kelenye ube tono amba tila tlanche yere la ni tono misoro ne tlanche minna fulen fule barake nay konna tigi bake ka barake wonna fulo kono na fulo intinyana na fulo intinyana aba sarawa uba funni mali mudarabatu ni dara mogola yen na fulo damane chogola be barake nay ni tono misoro la aba tila min manan kun min babulu ni eda ya dama ni manan kun cinyana a cinya tugo de bellaje ni afaratu ma yala uko manan kun cinya tugo min fulani ne bara yin kolona de la dro a cinyana ube bandu de nana kana fulun cinya bolo ube na fulun mana na a cinyana chogola
alai kai faratute aka dantemete aka faratute a sarataka a cinyana ubede ni tono min sorola a beba tila ni nafolo cinyana ere ta cinyana ege kan nafolo cinyana a sarata tigi kade fonu ko a faratula mana alai nafolo nke kai cogo do de la na fora mogo ba fo karasa ere de ni nafolo cinyana mogo to min kewo ube ayadara ale taran nafolin do fendo de la nafolin manka do minna mo cinyana ayadara bo sara meni wote asara litaka no semini ko hari na ya sarati de ni ko ne fule kan nafolo dama nafolo be nafolo dima be baraka nay ni to no mi sorolamba tila mais ni nafolo manan ko nyere cinyana kan nafolo cinyane ba sara de akon ni ye sarti cinyale nda temina hari ne ya sarata ka sarati intamina sariyala ani sariyateta parce que ciden ko sarati na te alaka kitabu kono hari na kera sarati kemede batilu sarati cinyalende do donc nun ka famu de mais jamana fana kono ya be mo min do kasola ninna kana furo dima ebe baraka kono latigen kono na na furo cinyana ubeta do ko yin kana furo ci ubeta do kasola nin be nyugon tonyo de ya ati islamiyya sariya kono de uba fo mu darabatu yi dara la ye wori dama barake naye ambe tono tila na bugura alhamdulillah abbe ganyara mais nin na pro kun cena asarataka fo na faratro ga ya dara bon na chayra doro ne be nyina de abu kelen fode bo ko nyinin kali damado na rakatal fajiri ka folo ni mo min na misiri kono salatu bora ema arakatal fajiri salle ya la ibe misiri foli de ke ko fe karakatal fajiri salle la ni mo min ka duni misiri ka suru anyuma ciden ko afdalu salati fi baiti lam maktuba ako haga madde nafila munum be ke fardaun nofe ko unyumanye iku salli ikasode kono fona ya suru salli minye farlay sinu ikan nafila be kanyi kasode kono ni mo min ka duni misiri kasuru ikara katal fajiri salli ka du kono kana be salli jo wakati ma misiri la ni mo min ko ni ne kon kara katal fajiri sallin ka du kono ta safa folo soro wala ibe se kana jonna misiri la ni nana salatu bora ya soro salatu bora araktal fajiri salli dro misiri foli donno kono parce que misiri foli ta damanara kan fola ko ciden ko de na donna misiri kono na dola kelen donna misiri kono kana sigi foy kara kan fola salli ni donna misiri kono abenna farda wakati de wa ibe do farda indela misiri foli donna kono i donna misiri kono arakatal fajiri masalle e ka arakatal fajiri nde sallo wasara misiri foli woretila arakatal fajiri mbu fula beta ni nyenye ni kal folo jabu bo comme ni mo mi nyaara arakatal fajiri salli kaddu kono ya salo salatu mabo enana misiri kono ya salo salatu mabo o arakatul fajiri te wasake parce que arakatal fajiri fo salatu de kabo fajiri wakati de kase salatu kabo wala ibo salli mais ni eyo a salli onye o ta arakatal fajiri ne ibe sagaka bon ko do fana ni wa fajiri salli ko fe ulu nana aya soro lu marakatal fajiri salli mais uye almamini jama soro fajiri salli la o faraluka ni salamu kera do be wuli dro ku karakatal fajiri salli ateke o chokola ni marakatal fajiri salli bena misira ya almamini jama soro salli la ibe farawluka ni salli banne bi ka jikru ke fulo ni salamu kera jikru munumbe fajiri kofe ibe wulu ke de fulo ni ka ajikaru ke katila to ibe karakatal fajiri salli wala ibi karakter fajiri salli wala don ko do ba fo ko karakter fajiri bila
fo tile ka bɔ o fana nana harisa dɔ la ni min ka ɲi fajiri kɔfɛ i ka jikiruw kɛ jikiru minnu bɛ kɛ fajiri kɔfɛ o kɔfɛ i ka harakatari fajiri salli misiri kɔnɔ parce que n'i ko i k'a bila fo tile ka bɔ hadamaden i bɛ se ka ɲina ko dɔ bɛ se ka na bila i sen kɔrɔ i tɛ se ka salli tuguni parce que ciden yɛrɛ a ɲɔgɔnna kɛra ciden yɛrɛ tile la u ye sɔgɔma salli fajiri salli salamu kɔfɛ dɔrɔn ciden ɲa bɛ dɔ la a b'a kɛ ka salli a ko e bɛ sɔgɔma kɛ 4 de ye wa a jɔra k'a tigi ma kɔnɔ a ko e bɛ fajiri salli 4 de ye wa a ko ayi n tun ma harakatali fajiri de salli n ye olu de salli sisan ciden ɲa sabata kan wala fajiri kɔfɛ u bɛ se ka salli de mais i ka yiridiw kɛ de fɔlɔ fajiri kore ajikaru kɛ de fɔlɔ ajikaru ninnu kɔfɛ i b'i ka harakatali fajiri salli bon ko ni mɔgɔ min fana e wulila e y'a sɔrɔ tile bɔra yɛrɛ de maana sɔgɔma salli tɛmɛna tile bɔra e ma fajiri yɛrɛ de sakuma yɛrɛ de salli toujours bɛ ayiwa farda in de salli fɔlɔ o kɔfɛ harakatali fajiri bɛ b'a daminɛ harakatali fajiri de la tile bɔra cogo o cogo ni sɔgɔma kɔni salli taara k'i da n'i b'a sara n'i b'a salli i b'a daminɛ harakatali fajiri yɛrɛ fɔlɔ o kɔfɛ i bɛna farda in na tile bɔra cogo o cogo a delila ka ciden yɛrɛ sɔrɔ k'u to taama la u sira yɔrɔ dɔ la fajiri la u ma se ka wuli fo tile kalaya dɔnnu farikolo da de i wulila a ciden ko an ka bɔ nin jigiyɔrɔ la sɛtane de bɛ yan u taara ɲɛfɛ dɔɔnin bilali ye salli wele ciden yɛrɛ ka tari fajiri i ko ciden dugu jɛra ko a ko hari ni dugu jɛra ka tɛmɛ nin kan ciden ye harakatali fajiri salli fɔlɔ de jama ye harakatali fajiri salli fɔlɔ o kɔfɛ ciden ye farda salli n'u ye wala tile bɔra cogo o cogo n'i bɛ sɔgɔma kɔni harakatali fajiri de salli i b'a daminɛ harakatali fajiri de la fɔlɔ o kɔfɛ i bɛ sɔgɔma salli salli bon ko ewa min ye ni mɔgɔ ye i nisɔndiya ni hɛra dɔ ye k'a sara a dɔw yɛrɛ a b'an ka laadaw kɔnɔ karisa hɛra ko dɔ bɛ n bolo k'a f'i ye mais n t'a f'u yɛrɛ fɔ i kɛ n sara dɛ i ko jula ko waa fula parce que ko ɲuman de don i ko a ye dɔ bɔ a la sa a bɛnna baasi t'a la k'abu bunu maliki ka hadisa la tuma min u ye a nisɔndiya a ko mɔgɔ min nana ale ma ka nisɔndiya ko ala y'olu ka tubu jigin kuranna kɔnɔ ko complet min tun bɛ ale la parce que olu tun bɛ tafe ani a birifini de siri ko complet min tun bɛ ale la ko a y'u bɔ k'u di a tigi ma pour a nisɔndiya fɛ a y'ale nisɔndiya min a y'u d'a ma ko y'a sɔrɔ dɔw fana ko complet wɛrɛ t'a ale bolo ni olu tɛ ko ala taara dɔ de ta sin a yɛrɛ y'o dɔn mais ale ye ninnu di a tigi ma baasi t'a la n'a bɛnna a kan e yɛrɛ de nin jɛnna n'a ye k'a d'a ma baasi t'o la ciden ko de dɔrɔn la ye hillu maalu imuri muslim illa bi tibati min nafsi ciden ko tɛ daga ka silama ka nafolo de mina la n'a ni ma jɛna ye mais hadamaden yɛrɛ nin jɛna ni min ye k'a d'i ma baasi tɛ ninnu n'a ɲɔgɔnna la subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk n y'a faamu nin ye ɲininkali 2 kɛ ko fɔlɔ ni nana